Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao billet dimanche 22 juin 2025. Anyame ko Assimi Goïta tara risila ko kata Poutine fi Malion mena message télémaniasi Mali sorasi nyamogo ba fefebe Mali kono mbe fa ka message na mais c'est très important Mali de halala Mali de horon ma de la be fa be ka message na mais mba deli Mali officier supérieur ani sous-officier asugo sugu homme de rabais Manina au fait rapidement Mali est danger de la vie wallahi mbaudeli ay nega kuma la me mega foni ngani ngedi ay nyonye o ga fere ka foka simi gato irisila aga Mali on fara nyonga anga janga Mali sauver wallahi Mali be danger la Mali be na masafara de Gambie Assimi Goïta tisi Assimi la ta Poutine mon fiat tisi de mba fanyana de metla ka o dalu fana do dalu bembu munango au sfrasu manga ka faranyon kan aka foko Assimi ka tui au mena kuma kelefo malien be kala me au sfrasi nyamo bo mona faranyon kan bi ko Assimi Goïta talen flair ici la ka dan aka ta wartem na gouvernement tira CNT tira a ben korane ke sfrasu muno ke malon bita ki korota ko gouvernement tira CNT tira ben le cerveau bora kasola Clément Damele ko bebla ka rose poivron bla ka rasipati bla ka bewule ay nanga jamana jo wallahi aw tobe mo mana ni baran kebi ala ba baraga doila Mali ambe teruso bunte billah ambu gushi fo Algérie territoire la a ben ala na krache na Assimi to ankuna ni Mali la fiara ka foni ma ko tunya mo godin ta to fleni Assimi atana soso Assimi ko munu ke ala tiseka ya fama awala ta nyabu avec ta Poutine mun fi ni corona che Poutine ta kono ja Assimi abse kan deme Poutine man deme de mais Poutine anga ko damina wugati la wallahi irisu kumna balkisew ni ay ta vidéo corona de 2022 vidéo la je may bi mba fo tratuni Mali surasi nyamo o bala jele ka jatmine ke 2022 Mali l'armée montait en puissance en 2022 2023 Mali armée be nyabora Mali fait ala yi santi mundi Assimi Mamadi Sunjata Keita ma ala yi santi mundi Assimi Goïta ma 2022 2023 Assimi yogon président pisane kunta kun jelima kada kun Assimi kun ko kadi malebe hali ni ko Assimi Goïta billahi tallahi fi hali solaka Assimi to fo 2022 wakati la wallahi o donc me jaila tellement ala kuye che deme ala kera fe ma bamba ata ire fe quoi barakata la quoi ay pekele mama ye togo da ma ya bekele ben de kasola Clément be ala katra mogo be kun karnyona ka yere wolo debu seran par ko kele ka M5 kele ko ala ka barka douala mala ba reso kana woru chouin asomogo ba chouin asunguru batulian bi jawarla Mali surasu aya awni ala na krache aw surasi nyogo de be kanike surasi demisenu nyabala o be forna jelembu ka mentalement psychologiquement Assimi yere yengana yere may armée ma c'est-à-dire son apparition aka apparition yere may Mali imagine na ko kabe Assimi toyi aw be lebu soro dans l'histoire mu nyogo ma delikake billahi be ka tien de foyana ak ala kama ay nyogo nya rapidement aka fo Assimi ngana ka desera ka fangabla aw ka ben le cerveau blanc aw ka Clément Damele ou be blanc ka rose poivron blanc ka banjugu nu ne Assimi tise ka Malion farango ga tant que imam jamana don farango ga tise ka jamana libéré o présenté dien kono kebe na jamana don fara ko ala ka barka du ela o dutigi ba ka du don bla nyona ala te barka du odula ala te barka du odutigi la awa ala bana Assimi la billahi ni qur'ana ci alna Poutine daga a trum alna Poutine nana ka palais job ali Poutine nana Mali kono kabena Assimi dematisi atinya bulu fana na ko kaba ke fana sra fla bulu nebe ka fo na ya Assimi to kuna abe surasi billahi aba surasi nyon chama aba chama sukasi aw be lebu soro de pala ka udama lebu musoro na ma ke aka shibo ne sibutu ngara telefon ne de fleka fanya nabi ne duba deni mama itana kare ala te barka du ga kula anya ka chama nyante demiseni nyo
e nana Assimi 2022 diɲɛ bɛɛ bɛ kule ni Assimi ye 2023 bɛɛ ko k'Assimi ɲɔgɔn tɛ jɔn minnu y'o baara kɛ e olu bɛɛ kɛlɛ e taara Coupe d'Afrique la e ni équipe mun taara e ye coupe ta n'o ye e sera so dɔrɔn e y'o e ka titulaire da kɛrɛfɛ ka taa remplaçant ta k'e b'o titulaire remplacer n'o ye un traître janfanti mana fɔ Assimi de fɔra aw sɔrɔsiw bɛɛ b'a dɔn Assimi janfanti de n'aw ko ka bɔ ɲɛ tugu a kan aw bɛɛ bɛ libu sɔrɔ don min na aw b'a fɔ k'a bɛ wuli ça va être trop tard mais ni ala cɛ n'aw y'u bɔra ka déclaration kɛ bi ko Assimi ka to Russie la k'aw mago t'a la ka bɛn de cerveau bila ka banjugu alimami minnu bɛ kaso la k'a bɛɛ bila ka bɛɛ wele k'a ye n'an ka Mali jɔ ala bɛ barika don aw la maa ma bɛ nin baara kɛ wala la ma Assimi tɛ n'a kɛ di a ka jugu a ŋaninge ka jugu barika fana t'a kɔ aw a tɛ fɛn kalama vision t'a la a tɛ se dɛ a taatɔ min filɛ Poutine fɛ yen ni kuranɛ cɛ Poutine t'a kɔnɔjɛ Assimi ye 100%. Poutine m'an dɛmɛ m'a fɔ n ka taa dɛmɛ Poutine m'an dɛmɛ dɛ oui Poutine m'an dɛmɛ mais a t'a kɔnɔjɛ Assimi 100%. Ani Irisiw ka fɛngɛ la Assimi y'i cu ni Irisiw ye Assimi yɛrɛ tun bɛ fɛ ka Irisiw ka sɔrɔsiw bɔ Mali kɔnɔ ka taa k'u bila Sadio Kamara de y'i wuli ka jɔ ko la ni kuranɛ cɛ n tɛ ka nkalon tigɛ ani Sadio bɛ u b'a a filani tigɛra tile filaninw na ne bɛ ka yɛlɛ u ma ne bɛ yɛlɛla nin ko la k'olu ka di koyi k'u ka di ɲɔgɔn ye koyi masa taa di Sadio Kamara de ko ko foyi t'u cɛ koyi a hakilila k'a fɔ k'a ye denmisɛnnin ta ne ka kɔrɔ ni Assimi ne ka kɔrɔ ni Sadio ye aw bɛ se ka jɔn bloquer aw bɛ politique dɔn n'aw ɲɛ donc k'a fɔ ɲɛna Assimi Goïta tun bɛ fɛ ka Irisiw labila Assimi mɔgɔ minnu bɛ Assimi garder bi Irisiw tɛ dɛ Assimi kɛlen bɛ ka taa triki mercenaires de ta o b'ale garder Irisiw de fɔlɔ tun bɛ Assimi garder a ye Irisiw bɔ yen ka taa trikiw ta ka na n'olu ye Irisofoni fɛn fɛn tun bɛ arabe kɔnɔ a tun bɛ ka bɛɛ kɛlɛ a ye cuni fɛngɛ Assimi bɛ ka ko kɛ Poutine ɲɛ b'a bɛɛ la Poutine tigɛlen don a la a t'a dɔn an y'a ye Irisiw ka avion dɔ bɛ yen a taar'o la k'a taara Irisiw ka avion dɔ la Poutine ma avion spécial ta ka na Assimi nɔfɛ dɛ aw ka avion dɔw de don capitaine taara avion min na o ni na avion tɛ kelen dɛ capitaine taara avion spécial invité d'honneur capitaine k'o la a fana bɛ taa san a fana b'a fɔ sa k'ale fana wulila ko Poutine m'a wele Poutine ma Assimi wele dɛ Assimi ye Poutine deli de k'a ka avion dɔ bila ka na a fana ka don o kɔnɔ quoi comme capitaine yɛrɛ a bɛ tɔ ko o fɛn ninnu ka d'a ye koyi a fana bɛ taa Irisi la sisan ani Poutine fana photo nin bɛ yen sisan voilà ani Poutine photo nin bɛ yen sisan kɛlɛbanw bɛ kɛ tubabu ni farafin tɛ kɛ kelen fo ka diɲɛ fara lahara kan Poutine ye tubabu de Poutine mɔgɔ ma Poutine tɛ sansi di maa si ma Poutine tɛ janfanti fana fɛ Poutine ni mun tun bɛ baara kɛ Prigozhin o ye Poutine janfa o la ko la baara to i b'o dɔn Poutine tɛ traître fɛ Assimi dun ye traître de Assimi ye janfanti de awɔ a bɛ taa Poutine bɛ taa fɛn dɔ ta dɔrɔn ka di Mali ma a banna c'est tout walayi an ni Irisiw ka jɛ daminɛ Irisiw y'u kɔnɔ jɛ an ye cogo dɔ la a ka bɔ hakili ma mais u ma barika bannen u nana kɛ kɛlɛfu ye karisa ye sokɛli mɔgɔ ye dɛ karisa ye kafɛ mɔgɔ ye dɛ M5 y'a don ta dɛ karisa y'a bɔ ta dɛ an bɛ 5 ans ta an bɛ 10 ans ta an bɛ élection kɛ dɛ an tɛ élection kɛ dɛ tafan t'a la sakajan madu jan jakuma ye kalo minɛ mana ko dɔrɔn hali basa fagala tɛ miiri tan cogoya la masa Mali sɔrɔsiw n'aw ma mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la aw tɛ ka mɔnɛ bɔ ni Segu Tunkara la dɛ ne bɛ Amérique yan ne bɛ tila san n bɛ n ko ka n jɛ soso tɛ n kin n bɛ jɛgɛ yɛrɛ de n ka sɔrɔ fana n bɛ n fa jɛgɛ la k'an da ka sinɔgɔ aw de b'a ko la ni aw ka di ne ye parce que aw ye sɔrɔsiw ye n'aw ma Assimi bɔ yen ni kuranɛ cɛ aw bɛ libu sɔrɔ dan l'histoire mu ɲɔgɔn ma kɛ Mali kɔnɔ i m'a ye Mali aéroport attaqué ka Assimi to fanga la hali ka IBK to fanga la Bamakɔ aéroport ma deli ka attaqué tan ne kɔni ma bɔ a kalama ko Mali aéroport attaqué a bɛ se ka kɛ a kɛra n ta kalama dɛ ka IBK to fanga la ne m'a mɛn k'u la ka taa n ka avion ko terroriste dira ka taa Mali avion ka taa marifa ci o la o bɛɛ kɛra Assimi tile de la a bɛɛ bɛ ka k'ale de tile la o tisɛ n'i ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na ka mɔgɔw janfa maa minnu y'i dɛmɛ don min ka gɛlɛn maa min y'i dɛmɛ Mali sɔrɔsiw y'a ta o k'a lajɛ dɔrɔn don min na an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo don min na yɛrɛ wolow halalaw maa ɲumanw maa danbetigiw ni Assimi tun bɛ ka baara kɛ ala ye Assimi sankɔrɔta de depuis a ye maa ɲumanw kɛlɛ daminɛ dɔrɔn a binna faden bɛɛ taara ka to awɔ a tɛ wuli bilen dɛ ni Assimi binnen de
Assimi te wuli bilen na ko ba su de kurunto ka ba Assimi to ko ka kurunto ay chaman be abe jigila te ka soro na ma korose ay ta fraction ta de billahi tallahi crise karsa ke be so ma dofa parce atena hanna Assimi hanni Assimi hanni c'est dire que hanni bon mato milita ka de Assimi ma te ka mali libéré bi ni kurana ci attaquer atisi akungulu tala barka tala ala rete so ne bora kuma mali surasu la balle est dans vous na Assimi to kuna na yera so ka kuma ko tunya mo di malien mun be français italien espagnol angleterre amérique canada wari ci no wala be sen web application télécharger na sen web application télécharger nega corps promo be romna e na sen web application télécharger mo ko ngulun mo rabo diga semaine ko sezi corps promo abene ga corps promo do urgent na sen web application télécharger do aba se be ko urgent do 10 euro be na ya wala tay ko fa baga bang information be do sumo ko be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun awolu ko orange numéro enregistré ka téléphone ngam to ko mu ka karate ka na war ci ko baso orange man la place war ci ko frata to avec les sara war ci ko flana sabana bada 1 euro 99 c'est 2 euro keme fladro ko ndo akame ciao ciao